Foli ani waliɲumandɔ bɛ kɛ ka lase an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni waati b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Seri 2 bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen. Ka sanga ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ ka ɲɛsin farafinna jamanaw ka bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na lasakaw ka bɔ Bamakɔ sigida 4nan na u garisɛgɛ donna jibondonba la min jibondo ni a n'a maɲɔgɔlɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ pano ani fɛn min ye o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ worobinaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ni jibondo in na yaasa u ye se ka bɔ jiko gɛlɛ la cogo min na. Baara kofɔlen a kɛra ka bɛn ni Mali furancɛra fanga minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali fan wɛrɛw fɛ n'o ye ministre de l'intégration africaine et des Maliens établis à l'extérieur ka fara ale ka tɔɲɔgɔn kɛ min bɛ assainissement ani environnement ani assainissement kunna o fana tun bɛ yen nɔ ka fara o ka maaba caman yira lajɛrɛ in kɛnɛ kan. An ka ɲinikɛla Sadio Sidibe ale ka sɔrɔlo don. Et il faut ça en semaine nationale de l'intégration africaine don durube ta o konnana ka bara caman boloda o konnana yani a ɲɛnajɛ don yɛrɛ cɛ ni o ye 31 mai ye ɲinantaw o baaraw daminɛna lasakaw fɛ yen nɔ ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine a taara jibondon di lasakaw ma min bato cogo min na gɛlɛya min b'u kan jiko ta fanfila la caman bɛ se ka taga b'o la cogo min na sigida nana sifinakaw a n'a mɛrilakaw u ye folinin tanu ye k'a ɲɛsin minisiri ye baaraɲuman min kɛ k'a ɲɛsin lasakaw ma. Nin b'a jira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw jantolen bɛ dugumamaw la o la u y'u ka nisɔndiya jira ka folinin tanu kɛ k'a ɲɛsin minisiri n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ma. Ne ale ne ni fa minnu bɛ yan nɔ an ka dugutigiw an ka musojɛkulu an ka communicatif tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ ni tableau in de reconnaissance an bɛ n'a ta k'a da an ka minisiri ma n'o ye son excellence Musa Akter a ye bonya min ta ka communicatif bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ an ka muso an ka dugutigilakaw communicatif bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u denw tɔgɔ la an bɛna ni bonya in ka an ka minisiri m'an ka dugutigilakaw ani an ka musojɛkulu wele u fana ka na fara an kan pour que an ka ni bonya ma segin k'a ye. Jama bɛɛ lajɛlen n'a fɔra jama bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn y'a se ka se an ka kɛnɛ min ka bi sɔgɔmada in na n'o ye lasakɛnɛ ye an bɛ kɛnɛ min ka bi n'o ye 25 mai bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale ye kɛnɛba ye farafinna tɔgɔ kɛnɛba de don ala y'a kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin communicatif ma particulièrement k'u bolo sin lasala k'a sababu kɛ mun ye gɛlɛya min bɛ an kan an ka weleweledaw kɛla u y'a jaabi an ye u y'a jaabi ni mun ye u y'a jaabi ni ji ye jumɛn ye mɔgɔw b'a fɔ ji ye ɲɛnamaya de ye donc ni ji tɛ ɲɛnamaya tɛ se ka taa an ka conseil spécial ye a ka laɲini dɔ a ka lase dɔ kɔnɔna na a y'a fɔ ko ji ni adamaden nana a bɛ fɔ ko ji de bɛ ɲini bon ni adamaden bɛ taa ji de bɛ ɲini donc adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛ ji ni ɲɔgɔn cɛ an ka foli bɛ an ka minisiri ye o waleya ninnu na. Minisiri yɛrɛ nisɔndiyalenba a kelen k'a da don semaine nationale de l'intégration africaine na a y'a kun fɔ sabula kun wɛrɛ t'a la n'a bɛ tali kɛ farafinna tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni o bɛ ɲɛnamaya san o san 31 mai na nin baara ninnu bɛ don o kadara kɔnɔna na ani jibondo min taara ka di lasakaw ma ko a bɛɛ bɛ bila o kadara kɔnɔna na. Farafinna ka jɛnya bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka baara la donc o ye ni baara ye bɛ kɛ semaine kolon kelen dafalen de kɔnɔna na an tilalen na an nana yan lasa commune na commune 4 donc an nana forage inauguré commune kɔnɔ ni kelen mana ni balimakɛ ministre de l'énergie et de l'eau ni ne ka balimamuso ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable an nana ɲɔgɔn fɛ ka yira ni baara in ministère kelen ka baara tɛ gouvernement bɛɛ ka baara tɛ ni ji in dilen kɔfɛ a y'a yira population na n b'a ɲini u fɛ ka hali bi ka do fara cɛsiri kan pour que ni ji in a bɛɛ servi san o san thème de bɛ ta union africaine bɛ thème kelen ta
Mali gouvernement fana mais nina au temps fla be Union africaine ani Mali gouvernement ka dem bekera kili be ou fla be afo faut que ji ani rosania ka ke demain la population ministre ka kuma konnana akala ka jira ka fo semaine nationale de l'intégration africaine ni adun re 31 mai ka anyine be bela jele fe be ka lindo nyini ka don ko sabla be be farafina to la dun yana mali dima o donin kama farafin de fefebe bamako kono no abebe boni aka culture ki yanga na e chugumina la saka u gajige mi fleka do jibundo na ka ba nyini ufe uku janto jimundo ina mimba to abse ka meshi la togomina sanwo san anga jamana be farafina domba célébrer et mercado et bandu puis que oya créera faut ka yalama ka ki Union africaine Mali be célébration fem c'est ka farafina jamana ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ Mali ka constitution ya sɛbɛn ka jira u bɛ se ka fɛn kɛ pour ka sabati an paralen don donc sɔgɔmada in na an taara Tour d'Afrique la premier ministre de y'o cérémonie présidé ka farafina jamanaw bɛɛ ka drapeau o dayɛlɛ sanfɛ ambola dona ka fo ni baraninu be bana ka tu nyeda jibono ina minam bela jelen kan yani ka jonjon bata kadi ministry ma sabla aye wulika jo ani deme minke ka nyishi la sakauma kunafoni nasira worofe nama nye ka fo seliba ale to manjan tuguni ladado alislamu bolo uba kanu ka kira Muhammadu kishi ni nema bay ale ka tabolo no be talike saga lahiya saga ko nyini ko bla ubolo koro yasa bela jele se ka saga faga ka beni seli tugumna o hukum konnana ma chama be wuli ka se saga sfere woro la yasa ube se ko togola saga soro tugumna yasa ka famyali basro saga ferelaw ni saga sanaw ni nyogoche a tan ka segina abon kunkan senkana anga nyini kala Abdou Karim Sako anaka jatala Abdoulaye Sogodogo ujigina bamako bolombolon chewfe kata jatemina ke akula uyemisro anga joko nyamada nyogofe sanwo san ni selba wati usira sagaw be nakachaya suguba ukono togo mina mago be se ka taa u ka laya sagaw san nka mɛ waati mina ko bi saga san o kɛmɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ dutigiw caman ye ka sabu kɛ sagaw sɔngɔ gɛlɛyali ye ka kɛ ni saga feerelaw yɛrɛ ka lakaliliw ye sagaw sɔngɔ gɛlɛyali ko kun caman b'a la a belebele dɔ ye fɔlɔ k'a fɔ lakanabaliya bagan mara yɔrɔw la an ka burusi kɔnɔnaw la ka sabu kɛ baganw be se ka taa yaala ka dumuni kɛ yɔrɔ caman na nka ka kɛ ni jamana yɛrɛ lahala ye san baganw tɛ se ka bɔ ka taa siran kama u kana i ka baganw minɛ walima kuma dɔ la bagantigi yɛrɛ ni be se ka bɔnɛ a la ani ka taa se baganw bɔlen burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ musaka min bɛ don o transport la o wariw fɛnɛ gɛlɛyara ka sabu kɛ taji wari gɛlɛyali ye min bɛ fara o kan ka kɛ n'u ka kɔrɔfɔliw ye o ye bagan balo ye ko bagan balo o sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ k'u bɛɛ lajɛlen de sababu ye min kɛmɛ ka sagaw sɔngɔ gɛlɛya sugu kɔnɔnaw na seli ɲɛkɔrɔla la parce que saga kɔni nata ka ca Bamakɔ yan mais vraiment ka sɔngɔ ka gɛlɛn trop a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de vraiment ne kɔni ka laɲini min u ka dɔ b'a la quoi parce que seli ma dabɔ k'a fɔ ko mɔgɔ wari min bɛ mɔgɔ bolo k'a bɛɛ don saga la ni seli tɛmɛna ka tila ka sɛgɛn kɛ o man ɲi quoi u k'a lajɛ u ka dɔ b'a la quoi waati dan tɛ seli waati kelen dɔrɔn ye quoi. ne ye sagatigiw ɲininka u b'a fɔ ko saga dunni ka gɛlɛn ko parce que la ko banbagantigi ninnu bɛ k'u bali ka saga la don Bamakɔ kɔnɔna na k'a dunni ka gɛlɛn saga pase ka gɛlɛn ka don n'a ye Bamakɔ Bamakɔ de bɛ ka saga prix gɛlɛya n'o tɛ min bɛ sɔrɔla 22 a bɛ ka d'a ma 30 dɔɔnin walima 30 ala ko tiɲɛ yɛrɛ la saga da ka gɛlɛn parce que ala i bɛ wari min bila posi la k'i bɛ taa saga san k'a tɔ kɛ ka sali musaka kɛ mais i bɛ ka bɛɛ don saga la alors o bɛ sali gɛlɛya i bolo k'a fɔ ko kɛlɛ ye gɛlɛyaba don baganko la kɛlɛ ye gɛlɛya don a la mais o gɛlɛyaba ma don a la bagan balo de gɛlɛyara ɲina kosɛbɛ o de ye gɛlɛya in yɛrɛ fanba ye 2000 ni dɔɔnin fɛn a taara jɔ fo 4000 masuruna na n y'a dɔn a bɛ gɛlɛya passe 400 a taara jɔ fo 2000 la gazole ko gɛlɛya kama an bɛ min fɔ autoritéw ye bagan balo gɛlɛyara kojugu u ka fara an kan k'an dɛmɛ bagan baloko la an kɔni bɛ se k'o de fɔ sisan pour que saga ka nɔgɔya fo fɛrɛ ka ɲini baloko la kɔrikolo bɔra an tun b'a san 3500 bi an bɛ k'o de san 20000 burusi kɔnɔna yɔrɔ dɔ bɛ yen olu b'a san 25000 k'i ko san k'o di baganw ma k'o dun pendant 3 mois
pour que u ka se ka balo kana n'u ye Bamako. O tɛmɛnen kɔ sagaw tun bɛ balo yɔrɔ caman nɔgɔyara bi insécurité nana kungo kɔnɔ bandiw bɛ kungo kɔnɔna la u bɛ bagan minɛ u bɛ se k'i yɛrɛ agresser donc bagan se ka bila ka yala bilen f'i ka maa don i la de. Jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ la su ni tile cogo min na ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw mana se sugu bɛ se ka fa cogo min na baganw na wa sugu falen don fɛnɛ o hukumu de la dɔw y'a yira k'a fɔ jamana kan ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw sera sigi dɔ ka se ka kɛ cogo min na prix kana se ka tɛmɛ olu kan min bɛ kɛ sababu ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka nin suna la ɲɛnɛmaya n'o ye laya suna ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye jamanadenw kan. Bon jamana ɲɛmɔgɔ ye jɔyɔrɔ fa parce que anw yɛrɛ ka convoi bɛ yen an ka mobili yangaso an ka mobili mun wulila ka bɔ yangaso a bɛ se mobili 5 6 ma Mali sɔrɔsiw y'an kɔndi ka don n'a ye fɔ Bamakɔ yan basi foyi m'an sɔrɔ Dumaran fɛnɛ u y'an ka mobili caman jeni ye mais Mali sɔrɔsiw y'an kɔndi ka bɔ Dumara fɔ Bamakɔ basi foyi m'an sɔrɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka autorités fo u y'u se kɛ vraiment u bɛ gazole ladon cogo min na u ye bagan ladon ten kosɛbɛ. Jamana marabaaw transport ko ta fanfɛla la an tɛ se ka fɛn fɔ a la parce que carburant yɛlɛla fan bɛɛ fɛ bɛɛ b'o dɔn donc maa se k'i ka base kɛ o ye nɔgɔya ka kɛ baloko la Mali baganko a bɛ sɔrɔ bagan bɛ fan bɛɛ fɛ mais ni balo nɔgɔyara base yɛrɛ baloko de bagan dumuni yɛrɛ a gɛlɛya a fɔlɔfɔlɔ a b'an yɛrɛ kalan a nafa t'a la an yɛrɛ bolo bilen quoi ka d'a kan an n'i ye dumuni feere nɔgɔya bɛ min sɔrɔ n'i y'a feere gɛlɛya yɛrɛ t'o sɔrɔ donc nin man t'an si ye an bɛɛ sago de ye dumuni ka nɔgɔya bɛɛ k'i ta sɔrɔ donc gɛlɛya min bɛ saga feerelaw yɛrɛ kɔ gɛlɛya kelen fana b'an bagan dumuni feerelaw kan donc an bɛ min ye faamaw ye fɛ dɔrɔn u ka dansigi nin ko ninnu na sinon gɛlɛya b'an bɛɛ kan tajiko yɛrɛ anw ta gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye tajiko y'anw ta gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye o kɔni gɛlɛya b'an kɔnɔ ni ɲɛsira ka sɔrɔ la ka dɔ bɔ transport la vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka communiquéw ye araba nata mɛ kalo tile 27 an ka jamana n'o ye Mali ye a bɛ seliba la ɲɛnɛmaya. Ala ko jira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na n'an bɔra yen halisa ka bɛn ni groupe fɛn Sotam mɔgɔw ye u ka ladala tombola belebeleba ale baaraw kɛra Mayanbugu dolanti kɛnɛba kan ka sanga ni cadeau ni lajɛlifɛnw mun dɔw bɛ tali kɛ moto Jakarta frigo o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman groupe Sotam maaw kɔngɔ fa k'a to ka ni lajɛli ta ka ɲɛsin u ka clients ma minnu garisɛgɛ farati ka bɛn ni tombola belebele ye Sadio Sidibe Ibrahima Kulibali olu ka sɔrɔlo don. Temira maaw y'u ka tombola ba ɲɛnajɛ kɛ Maɲanbugu mara kɔnɔna na u ka ndolanci terrain ba la ka bɛn ni dimanche ye mai kalo tile 24 tombola min kɔnɔna na maa caman garisɛgɛ donna lajɛlifɛnw na ladilifɛn minnu tun bɛ tali kɛ télé réfrigérateur panneau solaire selisa fo ka taa se moto Jakartaw ma a kɛra nisɔndiyaba ye Maɲanbugukaw bolo sabula jama bɔra iko kɔnɔ kulu ka terrain fa dew Temira ɲɛmaaw u y'u da don tombola in laɲini na. Tombola in laɲini ye vraiment maliyɛnw ka continuer ka Temira consommer parce que n'i ye mɔgɔ invité ka na a k'i ka thé consommer bon f'i ka bonyamasegin k'a ma bon o bonyamasegin o de kɛra an bolo ka tombola kɛ k'u lanisɔndiya ka tombola kɛ ka u laɲaga ka bɛn ni seliba in yɛrɛ ye parce que tombola in na sagaw b'a la telew b'a la frigow b'a la kɔrɛbagow b'a la bazɛnw b'a la minɛ article caman de b'a la donc a dabɔkun ye vraiment an ka thé minbagaw u kana nimisa thé minni la donc toujours ka continuer ka thé min nin tɛna kɛ tombola ye fɔlɔ ye nin tɛna k'a laban ye donc toujours mɔgɔw ka continuer bi ta kɔfɛ mɔgɔw ka continuer k'u ka foroko mara parce que a bɛ se ka kɛ an bɛ se ka tombola surprise wɛrɛ kɛ n'aw nisɔndiyara consommateurs kɔrɔ tuguni. Maa minnu garijɛgɛ donna tombola in na u caman y'u ka nisɔndiyaw jira ni ka tila ka don kɛ ka ɲɛsin entreprise yɛrɛ ma kɛnɛ kan maa dɔ tun bɛ yen nɔ ale ma joué nka ale garijɛgɛ ye farati sabula groupe Sotam ɲɛmaaba ale ye lajɛlifɛn di cɛkɔrɔba dɔ ma o kɛra nisɔndiyaba ye o cɛkɔrɔba in bolo a nisɔndiyalenba a ye dugawu kɛ k'a ɲɛsin groupe Sotam maa bɛɛ lajɛlen ma ka fara maa minnu fana garijɛgɛ donna tombola in na olu fana y'u ka nisɔndiya jira k'a ɲɛsin Temira ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma. Ne gagné panneau la n kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw hali bi u ka Temira san ka taa min Temira a ka ɲi kosɛbɛ tew la te don tew la sanbalanya don Temira kɔni ni kɔni b'a ka banamisɛnnin caman ani fɛn caman a b'o kɛnɛya quoi vraiment Temira kɔni nisɔndiya yɛrɛ de bɛ na bi. An contané no trop an t'a dɔn k'an bɛ se ka gagner
tombula ina angaina vraiment jara e fo adama teme ala ka tay mbaga mo sara te awbulu ya rabbi ala ka ni samaira mbai fo kay bargada ka patron re fo ka bargada ya lan jane fo ka adama teme parce que ne fila sagare tun tambul sun ta asokia tun tangono mais ala na tegen ma mbai fo ka woli ma don ka ina ala fa ka bargada wa do aga jula sangorota ala ka imangoro ala ka bara do ay ka fe mele jelena temira maukani tumbulai ninia ashinyefule bamgo kono unafulu kasabe min donala beta jo million mugana kunkan fe temira nyima ba jira ka fuko hakilnai kunwore tala akunye fenkilin dorondi ka jira maula ka funyo lute temira te fuye wala tono min be soro uka jagu konnana ulu de be fanyunga ka ke tumbulai san konnana ka ke ladeli fenye ka nyeshi kiliyauma udi kadra konnana tumbulai ni ashinyefule bamgo kono halna soro akera region toula e musaka min do tungana niya esime environ vitamine mugana amino mugan fana répartition kera chogomna e sara nyina mausa mo ni be fendi mo ma ka fena mai aya ngana ire ami femi ngana ire ya ngana nga consommateur e ta ire ro ka fo uluni on be kili wala donc ay sara nyina mausa e ka moto jagata ko so e mo jo femu na adona sa femu ko fio aya en clique to la ko sanga duma groupe sotami chakedayi mi ni abulu fara kachan kosobe inafo société de garnage bakono transit bakono manutention fukota si jago kerengenela jibara ul bela jelen bakono bibina groupe sotam ka fosuba mi ori temirai mali jamana kono bibina ajela ka foku abe joro sabanana tebina kunka ubajira ka fu ukate ajoro ere ka buhali haramadiaka kenya tafon felala tumira consommation ma fo alhamdulillah ñu fi te ci amad be so wona bi mais on nana te sanflabo on nana sanglin don bientôt mais ni a une joro soro te une qualité d'eau a qualité kain ou en France sonné la qualité kain ame joro so na ko no fede ame fola de no fe donc toujours amanga consommateur encourager au coup soro temira la inshallah au cadre ere femi ko ne qualité humaine ko fournuma en fana joro do en fana beaucoup yi am ko pene joro la Sotam c'est une société de transit transport africain et manutention ni mo dakune ta dron la so baranan ni ba kono transit transport manutention donc amen beke kenen kan community marabaw be kumbeno kerngeniala munyambugu meri alia kan nesonda jira ka fulege ka nyeshi groupe Sotam mabela jeleman ninga klaka langini entreprise tominu fana be uku nyeda temira mauka ni baran mun fe sabla be kesbabuye ka bara dadi shifina kauma abe commune fana yiriwa ndiso jambe on nabi no meri vraiment ni haklina mambay abe commune développement nokoya et puis ma fo entrepreneur towe u ka miri auta mimbe jamana bo chômage la mimbe ka sababu ye dugudenw bi se ka lafiya sɔrɔ temira ka ni tombola ni fana aba yira ka fɔ vraiment u hakili b'u ka consommateur la vraiment abe courage do commerçant na abu ka baara nɔgɔya pour la vente vraiment n b'u fo hakilina na n b'u fo u ka cɛsiri la Molodena kafo lajere abe kunchera ni lajali fenye ka nyesi maminu gazige duna tumbola ina mimba to tugumina ado bise ga sili nyumanti misabla lajali fen kumetalike sagaw fukota se refrigerateur pano solaire ona nyogona chama Molodena kafo te imira mauka ni tumbola yi abina chari mali frantana mbela jele na bamako ta kofe Ambeta bene ka ufinino kasangani Mali al-Islamé nyemo ka tomba ho conseil islamique du Mali manyema Mali al-Islamé dini nyemo ka franyo ka jokluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Islamé de mento ansaru nyejor Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara dinge Sayyid Badra Aliou Ousmane Haidara abi kleflatamala farafina jamano kono abe bene ka ufinino bismillah kasangani uluka wajulushu uka jereje kulumimbe no ya ka association belebeleba no e association anga be mayala o bolofara mimbe bene ka ufinino uka biro kura o validera ka sangani Badra Ali Ousmane Haidara kalanyini anga chidi nkrankrani mimba no fe o ye Baba Keita kuma bilasi Fatma Taye ya kanefe association anga be mayala aduba beka walangata kata fe angara moko Sayyid Sherif Aliou Badra Ousmane Haidara aka benen tamainzeve association anga be mayala janaka benen dugukolo bla ni njekuli mbiro kura sigira benen jamana kono ni ansaru nu kono bo sebe korobora kata bara nshiria kan ni sondia kanchama fo la bara bena be mimma wode wulika joye ni silamaye ni chrétien ni la datri mokoye
an bɛna jilaja an n'u bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo la ka baara kɛ adamadenya ka lafiya ani adamadenya ka ɲɛtaga kama an ka baara bɛna bɛn o ma Cotonou kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Benin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ok, foli min kɔni bɛ ne bolo la o foli fɔlɔ ye ka foli belebeleba ta ka a Sheikh Sherifu Usumani Madane Haidara ka a fo ka barikada a n'a ka sotigiw a n'a ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen. An ka seko yɛrɛ n'o ye Badara Ali ye a kɔrɔ n'a dɔgɔninw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen folen don. Wulikajɔ min b'u bolo o de ye adamadenya ka lafiya ye. O la ni fɛnkɛ kura min sigila an fɛ an ka bɛn maaya la o min sigila an fɛ Ala ka kɛ ɲɛtaga ye. Benin fana Ala ka taaɲɛ di maliyɛn minnu sigilen bɛ yan ani Beninaro Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Mali jamana Ala ka kolosuma fitinɛ bɛ Ala k'a ban. Association an ka bɛn maaya la a tɔndenw Benin jamana kɔnɔ u y'u bolo fila dayɛlɛ ka jɛkulu in kunbɛn ye k'a bisimila kosɛbɛ ni taarɛtaarew kɔnɔna ye min ni a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ f'u ye fo k'an fa adamaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ siya ma bɔ siya la diinɛ yɛrɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la o waleɲumanw n'o duwawu don kɛra jɛkulu in hakilina taba yɛrɛ ye Sherifikɛ Kumabali. Donc vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛra wasa yɛrɛ parce que kunnafoni dira mɔgɔ ma o y'a faamu wa mɔgɔ caman de nana kana fara an kan. Donc an ye bureau sigi bureau validera i n'a fɔ an ka statut n'an ka règlement y'a ɲini cogoya min na donc an y'a kɛ ten a ɲɛna donc bɛɛ nisɔndiyara vraiment an bi an ka président d'honneur fo nin baara in na kosɛbɛ n'o ye Badara Usumani Haidara ye ale min yɛrɛ kɛra tɔn in yɛrɛ sigibaga yɛrɛ donc a ka baara in a yɛrɛ bɛ ka diɲɛ nafa parce que mɔgɔw bɛ ka commencer k'a faamuya kosɛbɛ k'a ye ɲɛnɛmaya mɔgɔw bɛ na mana min ni mɔgɔw ni bɔnna ɲɔgɔn na tuma dɔ la ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ siyaw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ diinɛ fɛnɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu fɛnɛ bɛ ka ɲɔgɔn na mais nin bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diinɛ ko t'a la i ye silamɛ i ye chrétien i ye ladala mɔgɔ ye bɛɛ bɛnnen don a kɔnɔna la i ka na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sigikanba yɛrɛ b'o fɔ ko kelenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka bɛɛ to ɲɔgɔn damana donc o de ɲininen don an bɛɛ fɛ tɔ in kɔnɔna la. Ni funɛnkɛ y'i to a funɛnkɛ si la ka ban ka Ala dɔn k'a koɲuman dɔn k'a barikada ka nɛɛmaw la ni o de ye ka Ala ka danw bonya kuma banna ka d'a kan o daraja Ala yɛrɛ de b'o dan dɔn Seyidi Aliyu Badara Usumani Haidara ale min ye tɔn in hakilina taba ye ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a minɛ bi o sɔrɔla a yɛrɛ juguba sanumanw na a ye taarɛtaarekanw caman fɔ ka sanga ni Benin jamana a ka bɛn bureau kura sigili ye ni nisɔndiyakanw caman ye. Alhamdulillah nin tournée in kɔnɔna la an bɔra an filɛ jamana filanan de kɔnɔna la jamana fɔlɔ min n'a y'o kɛ n'o ye Nigeria ye Ala jɛra n'a ye association an ka bɛnbaya la a ye bɔra yen a ye don ye o yɔrɔ la o kɔrɔ ye a dayɛlɛla ye Ala jɛra n'a ye o kumana an bɛ Ala fo la Benin min fɛnɛ filɛ n'an filɛ o kɔnɔ Ala jɛra n'a ye a tɔn fɛnɛ sera ka sigi Benin fɛnɛ kɔnɔ yan o kumana an bɛ Ala fo ka Ala barikada an b'a fɔ ko nin tɔn in sigili a tɛna kɛ foyi ye fɔ n'a kɛra ka se ka chrétienw silamɛw ladatigiw ka se k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ se cogo min na ka baara kelen kɛ o baara kelen ye jumɛn ye a bɛ fɔ de ma ko an ka balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ la bɛn ani keleya kɔnɔna la ka sɔrɔ dɔ ma dɔ ka taasira dɔgɔya dɔ ma dɔ ka diinɛ dɔgɔya fo bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye o adamadenya kɔnɔna la tɔn in ni sigikun b'a la ni de y'a sigikun belebeleba ye o kumana a tɔ mana kɛ minnu ye o tɔ ye k'an yɛrɛ ka adamadenya dafa o dɔw ye ɲɔgɔn dɛmɛw ye ani ɲɔgɔn bilasiraw ye alors ni Ala ka diɲɛ ye an b'a jigiya k'a fɔ ko nin de bɛna kɛ tɔn in ka baara ye nin jamana in kɔnɔna la ani jamana n'a bɛ jamana wɛrɛ minnu kɔnɔna la o la an bɛ dugawu de kɛ tɔn in hali bi Ala ka barika don a la tɔn in hali bi Ala ka barika don a la. A kɛnɛ in kan bonyamaseginw ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin tɔn in hakilina ta ba ma ni duwawudon caman ye ka ɲɛsin a ma Seyidi Sherifu Aliyu Haidara ɲinɛma kɛ Mali jamana yɛrɛ fana kɔ. O de fɛnɛ b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ lahalayaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fama fɛ. Burkina jamana ɲɛmaayaso minisiriw ka ladala lajɛ min kɛra alamusa tɛmɛnen sariya se dɔw taara ni ka bilankɔrɔmugu dɔ sigi sen kan n'o ye fɔn sini ɲɛsigi ye bilankɔrɔmugu in n'a tɔgɔ welela ko sini ɲɛsigi a b'a tɔgɔ de maana nafolow minnu bɛ sɔrɔ sanu bɔtɔ la Burkina jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka sɔrɔta min bolo da sanu sɔrɔli dafɛ saa kɔnɔ min bɛ yɛlɛ o kan o de bɛ bila nin bilankɔrɔmugu in kɔnɔ sini ɲɛsigi kɔnɔ ni ka don Burkina jamana a yiriwa sira wɛrɛ dafɛ minisiri min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko ma n'o ye Abubakar Nakanabo ye Burkina jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ nin bilankɔrɔmugu kura in n'o ye fɔn sini ɲɛsigi ye a bɛna don yiriwa siraw minnu dafɛ n'o ye jɔli baaraw ye o kun fɔlɔ jɔlenw na ye Burkina jamana kɔnɔ ka bɛn ni san wɛrɛ ye san 2027 bawo kabini san 2009 Burkina jamana
dugujugoro nafa sɔrɔ siraw minnu bɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sanu a bɛ ka jɔyɔrɔba ta Burukina jamana sɔrɔkɔrɔ a ye dɔ fara Burukina jamana sɔrɔ kan ni ka baarada di Burukina jamana denw ma jamana ɲɛmayaso mago bi jɔ nafolo min na musaka bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ a la pewu n'o ye recette ye a ye jɔyɔrɔba ta o fɛnɛ na a ko bibi in na Burukina jamana kɔnɔ sanu bɔ cakɛda 15 ɲɔgɔn na de bɛ sanu bɔ la o ye cakɛda baw ye minnu lakodɔn bɛ n'o tɛ misɛnman minnu bɛ da fɛ o bɛ taa 16 fɛnɛ na bibi in na yamaruya sɛbɛn di bɛ sanu ɲini cakɛdaw ma u bɛ se ka sanu ɲini Burukina dugukolo fan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o yamaruya sɛbɛn bɛ taa 240 na wa dɔ bɛ ka yɛlɛ Burukina jamana sanu bɔta hakɛ kan n'i ye san 2025 sango ni sanasiningo 2024 sanga sanasiningo 2024 Burukina jamana ye tɔni hakɛ min bɔ tɔni 60 ani ngɔri 770 ani 1 do nka san 2025 Burukina jamana ka sanu bɔlen tari jɔ fɔ tɔni 94 ani 4 na Burukina jamana sanu ko minisiriso ka fɔ la Burukina jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko kunganza a bi sɔrɔ min kɛ musaka bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ a la ni u ko ma ko recette san 2019 ta o ni ɲinanjɛ danfaraba bɛɛ ka sabu kɛ san 2019 a kun bɛ sifa wari miliyari 500 ani miliyari 40 na nka san 2023 a kɛra sifa wari miliyari 500 ani miliyari 70 ye kana surunya sifa wari miliyari 500 ani miliyari 70 na san 2024 ni ngana kɛ sifa wari miliyari 770 ani 76 ani 6 ye ka bɛn ni san 2025 décembre kalo tile 30 ani 1 ye sango jamana ɲɛmaw ye wulikajɔba kɛ kabini san 2024 ka yɛlɛma don sanu bɔli sariya la Burukina jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka Burukina jamana ni yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ bonya nafolo sɔrɔta la sanu bɔtɔ cakɛda dunanw fɛ Burukina jamana kɔnɔ Senegali jamana wasablo ɲɛma El Malick Ndiaye a y'a jira dimanche mɛ kalo tile 24 an donnen surɔ k'a fɔ a ye wala sɛmɛ ka bɔ wasablo ɲɛmaya la Senegali jamana kɔnɔ o bɛ ka kɛ tile 2 minisiri ɲɛma Ousmane Sonko bilalen kɔ a toɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye fɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya la a don jindɔn bɛ k'a fɔ Senegali jamana wasablo kɔnɔ fangaɲinindɔ Pastef n'o ye Ousmane Sonko ka fangaɲinindɔ ye o maa de ka ca wasaden la o de y'a to wasablo ɲɛma yɛrɛ fana n'o ye El Malick Ndiaye ye ale kɛra wasablo ɲɛma ye wa Ousmane Sonko toɲɔgɔnkɛ fana y'ale ye El Malick Ndiaye wasablo ɲɛma ka laseli la bɔlɔlɔ na sira fɛ n'o ye Facebook ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ wala samɛ ka bɔ wasablo ɲɛmaya la a t'i n'a fɔ maa y'a diyagoya k'a bɔ a la a yɛrɛ de y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ani kɛli ka kan a ye jamana de bila fɛn bɛɛ ni sanjɛ a yɛrɛ ka faamu ye min ye fanga bonda kɔrɔ a y'o bɛɛ de jateminɛ ni ka wala sɛmɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ma tɛmɛ o kan nka maa so minnu b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka wala sɛmɛ ka bɔ wasablo ɲɛmaya la Senegal ka bɛn ni kuma ye kuma min ni u toɲɔgɔnkɛ min bɛ fanga na Bassirou Diomaye Faye ye u ka fangaɲinindɔ Pastef ɲɛmaaba bila ka bɔ minisiri ɲɛmaya la n'o ye Ousmane Sonko ye yala wasablo ɲɛma k'i dɛn ka bɔ wasablo ɲɛmaya la a t'a fɛ ka sigiyɔrɔ di u bɛɛ lajɛlen ka fangaɲinindɔ ɲɛma Ousmane Sonko de ma wa n'o ye minisiri ɲɛma kɔrɔ bilalen ye u toɲɔgɔnkɛ fɛnɛ fɛ n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye fanga la wa Ousmane Sonko fangaɲinindɔ Pastef ɲɛma san 2024 ni wasablo sigi kun gwɛlɛyara u ka maaw ni Macky Sall ka fanga kɔrɔ wasadenw jɛ wasablo tira u ka fanga fɛ n'o ye ani Bassirou Diomaye Faye ka fanga ye ka wasadensigi kalata kura kara kuru la k'o kɛ n'o ye élection anticipée o min kɛra Ousmane Sonko n'a ka fangaɲinindɔ de ye wasaden fanba sɔrɔ jamanadenw ɲɛ danaya da u kan u donna wasablo kɔnɔ ka wasablo fa bɛɛ lajɛlen minɛ bawo ni ye Senegali jamana wasaden sigi 165 do 130 bɛɛ ye Ousmane Sonko ka fangaɲinindɔ Pastef mɔɔw ye a jarala k'a fɔ wele bila n bɛ wasadenw mɔ tarata nata sɔgɔmada yanfa fɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wasablo kɔnɔ minisiri ɲɛma kɔrɔ Ousmane Sonko min bilara a toɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye fɛ wasaden do k'a sabu kɛ a ka mara la Casamance o wasaden do Casamance duguba Ziguinchor fɛnɛ sigida ɲɛma fɛnɛ do n'o ye maire ye n'a ma ɲɛ k'a kun jɛn'a ka wasablo ɲɛ birifini kɔ ka taa kɛ minisiri ɲɛma ye k'a ni a toɲɔgɔnkɛ ma ɲɛ sigirɔ jamana ɲɛmayaso la k'o y'a bila k'a bi segi wasaden ɲɛ ma wasablo kɔnɔ
sigi bina kɛ o de kan tarata nata sɔgɔmada yan b'a fɛ wasabilo kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ wasabilo ɲɛma min fɛnɛ ye wala sɛmɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la o nɔna bila wasabilo ɲɛmaya la maso min de caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ Elmaliki Njayi wasabilo ɲɛma ye wala sɛmɛ jango Usmani Sonko bina wasabilo ɲɛmaya la ni don dɛmɛnenw na jamana ɲɛmaw sigi cogo la Usmani Sonko kun bɛ jɔyɔrɔ sabanan na ka sabu kɛ jamana ɲɛma ye fɔlɔ ye wasabilo ɲɛma ye filanan ye ministre ɲɛma ye sabanan ye ko Usmani Sonko don dɔ de wasabilo kɔnɔ ka kɛ wasabilo ɲɛma ye ka jɔyɔrɔ filanan ta ninnu maa fila jɛra ka fanga ta don u ye sarati ka di ɲɔgɔn ma Senegali ka denw ye k'a fɔ n'u nana jogo kɔrɔnin min ko mɛ Macky Sall ka fanga kɔnɔ n'o ye dungo juguya ye u n'o kɛlɛ nka u kɛlen ka fanga ta fɔɲɔgɔnkɔ bira ka ye toɲɔgɔnma filaw cɛ jamana ɲɛma n'a ka minisiri ɲɛma Usmani Sonko jiginnen kun do Basiru Jomayi Fayi la k'a fɔ a tɛ ka jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ fa hakilinaw minnu kan ka ta a bɛ sigasiga u tali la dungo juguya min gɛlɛ kun kan ka kɛ minnu kɛra dungo jugu ye Macky Sall ka fanga kɔnɔ ni kiri kan ka ɲɛsin olu ma Basiru Jomayi Fayi ma se ka kiri ɲɛsin olu ma o bɛɛ ye Usmani Sonko tɔɔrɔ a bɛ bila don min ka bɔ minisiri ɲɛmaya la a kun taara wasabilo la a senfɛ a ka kumaw farinyara ka ɲɛsin jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi ma a y'i to la fana ni k'i ɲɛsin nazarala setigi jamanaw ma i n'a fɔ Faransiw olu minnu ka mɛn ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka maaya kɛcogo ka kɛ u ka maaya kɛcogo ye cɛ ni cɛ ka jɛ n'o ye gorijigɛniya ye Usmani Sonko ko ni Faransi jamana ɲɛmaw ka laɲini ye Faransi ka denw ka kɛ gorijigɛni ye ko y'u kungo ye nka u tɛ se ka maaya kɛcogo jira Senegali jamana la ko nka ko Faransi jamana a ɲɛmaw b'a fɛ de ɲɛjugu ɲɛɲuman fɛn min ka d'u ye ko fɔ bɛɛ ka kɛ o kɛba ye k'o tɛ ɲɛ Senegali o ma sariya min kɛra gɛrɛndɛ ye ka ɲɛsin gorijigɛniya ma Senegali ni Faransikaw bɛ ka kulo bɔ ko fɔ a sariya ka bila wali kelen k'a magaya ko a sariya tɛna bila a tɛna magaya nin kɛra sɔgɔmada yan fan fɛ Basiru Jomayi Fayi surɔtɔw dunnen maaw balala ka ye jabaraninso la a ka secrétaire général bɔra jamana ɲɛmayaso la k'a fɔ Basiru Jomayi Fayi ye a toɲɔgɔnkɛ Usmani Sonko bila ka bɔ minisiri ɲɛmaya la. Iran jamana ɲɛmaw ko ci wɛrɛ bɛ olu la ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka dakuru ɲɛw jaabili ye bɔlɔlɔ nasira fɛ kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana minisiriso Babu Sendigi da minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma n'o ye Ismail Baka ye a ko bebe na ci wɛrɛ bɛ Iran jamana ma ɲɛmaw la min nafa ka bon Iran jamana kan olu tɛna se k'u ta kɛ kuma bɛɛ dɔ ka dakuru ɲɛ jaabili ye bɔlɔlɔ nasira fɛ k'a ye kumakolo fɔ Iran jamana ma ko Iran jamana ɲɛmaw ko bilakun wɛrɛ bɛ u la k'u ɲɛsin bɛ fɛn min ma o ye Iran jamana ka nafa u bɛ se ka lapasa u fɛ cogo min a ye laseli in kɛ Iran jamana jabaraninsoba de la a ko Iran jamana ka taabolo ye min ye a t'o bila maa ye k'a fɔ i dara ko de ka ca bɔlɔlɔ nasira fɛ ko Iran jamana b'a tacogo kɔrɔ bila jɛɲɔgɔnya kɛcogow ni jaabi kɛcogow la ko Iran jamana tɛn'o kɛ ko nafa tɛ o la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump tuma bɛɛ a b'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ nasira fɛ tɔrɔsi social ni ka bagabagaliw ɲɛsin Iran jamana ma mais kalo tile 6 a kun y'a jira k'a fɔ a b'i kangari da Iran jamana ɲɛmaw ye a na bundeli da Iran jamana kan bundeli min ka bon ni tile 40 bundeli ye ni Iran jamana ma sɔn bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilali ma ani Ameriki jamana cɛ o fɛnɛ dafɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye sarati k'a di Yahudiya jamana Bani Israɛl minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu ma k'a fɔ Ameriki jamana tɛn'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn foyi la ani Iran jamana cɛ n'o bɛnkan kɔnɔ kuma ma jira k'a fɔ Iran jamana kɛtɔ don k'i bolo bɔ a ka mugu jugu dilan la a t'i bolo bɔ a la dama k'a labɔ Iran jamana yɛrɛ de kɔnɔ pewu kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Ameriki jamana kunnafonidiso CBS kunnafonidilamuso dɔ de da min bɛ wele ko Jennifer Jacobs a kɛtɔ ka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Yahudiya jamana Bani Israɛl minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya lase jabaraninso la nka minisiri ɲɛma sa Bani Israɛl n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a jira k'a fɔ bɛɛ ka se k'a kan ko Bani Israɛl a bɛ bundeli min na ani Liban jamana cɛ a t'a dabila bɛnkan tɛgɛnɔ bilara Iran ni Ameriki cɛ o a ma tɛgɛnɔ bila u cɛ o Liban jamana tɛ se kɛ farati ye ale ma Hezbollah tɛ se kɛ farati ye Bani Israɛl ma ani ta kɛ bonni ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ a kumana nɛgɛjurugu bɛ sira fɛ ni Bahrain ni ma ɲɛmaw ni Misra jamana Egypte ni Jordanie ni Qatar ni Émirats Arabes Unis ni Pakistan Saudiya jamana ni Turki jamana ma ɲɛmaw ye manga bani kunga ani Iran jamana cɛ ko ni a yɛrɛ ɲininka kɛmɛ kɛmɛ sara la
50 ɲɔgɔn na o kɛmɛ ɲɔgɔn faamuya la Amérique ni Iran cɛ. Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to Belarusi jamana bɛ se don kɛlɛ lɔ ani Russie cɛ kɛlɛ in senfɛ. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ukraine jamana den dɔ de yɔrɔ fangasinamatɔ ɲɛmaa don nka bilama ka fangasinamatɔ ɲa o dabila bɛ Ukraine jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Volodymyr Zelensky ka fanga kɛn bɛ ka jira k'a fɔ fanga ɲini dɔn tɛ bilen. A ye jɛkulu kura sigi forobatɔn ko Autre Ukraine o kɔrɔ ye Ukraine wɛrɛ min tɛ Volodymyr Zelensky ka Ukraine ye. A ko bibi na Ukraine jamana ɲɛmaa n'o ye olu ka jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ye a ye bagabagaw ɲɛsin Belarusi mɔ jango hali bi fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se bonya ani Belarusi cɛ. A ko Ukraine jamana ɲɛmaa bɛ wuli ka jɔsiya bɛɛ lajɛlen dɔ la ka Belarusi dakɔrɔbɔ i n'a fɔ a ye Russie jamana dakɔrɔbɔ don tɛmɛnenw na cogo min n'a ma ɲɛ kɛlɛ kɔ. A ko nɔn dɛ ni Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky kun ye basigi maa ye Belarus jamana ɲɛmaa Alexander Lukashenko a kun kan k'o lamɛn ka sɔn o ka kuma mɔ n'a fɔra ko sigi ka fɔ ko surunalido ka kɛ kɛlɛɲɔgɔnma fila cɛ ko Belarus jamana ɲɛmaa Alexander Lukashenko dɔnko ka bɔ o rɔ ko nka m'o kɛ dɛ a taara maa wɛrɛ de wele Belarus ka na n'o ye Ukraine jamana kɔnɔ o ye fangasinamatɔ ye Ukraine fangasinamatɔ ɲɛmaa ye n'o ye Viktor Medvedchuk ye a ko Belarus sen donni kɛlɛ la Ukraine jamana fɛ n'a dakɔrɔbɔli ye ko n'a kɛra kɛ fɛn ye k'a damandi Ukraine jamana surasiya la bawo surasiya tɛ Ukraine jamana kɔnɔ bilen n'a fɔra ko Belarus kana fara Russie la kan ko Ukraine ko olu bɛɛ kɛlɛ ko ɲɛ sɔrɔ man di Ukraine jamana bolo ko nka si dɔn bɛ k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky mago bɛ kɛlɛ la walasa ka nafolo de sɔrɔ ka bɔ nasarala tɔnba Union européenne yɔrɔ. Medvedchuk ka fɔ la n'o ye fangasinamatɔ ɲɛmaa ye Ukraine a ko a ka si dɔn bɛɛ fɛ k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman nasarala tɔnba Union européenne ka Belarusi fɛnɛ kɛlɛ bawo Belarusi bɛ Russie jamana fanfɛ wa nasarala setigi jamanaw minnu bɛ ka Russie jamana kɛlɛ u tɛna se ka Russie jamana kɛlɛ ka Belarusi to kɛrɛfɛ ko Belarusi ma fara Russie jamana kan. O de fana bɛɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.